an balimaw ani ɲantuma bi kibaruya m'an bolo ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ CICR n'u b'a fɔ ale ma ko Croix Rouge ale ka baarakɛla mɔgɔ minnu kɔni n'olu maliyɛn minnu baarakɛla minnu minɛna dimanche don Mopti yɔrɔ la olu bilala lundi don kunungo ni kunungo tilegan fɛ olu bilala ka sɔrɔ wari ma sara ka sɔrɔ foyi ma kɛ ayiwa yen kɔni lasigiden dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko le fait que ninnu kɔni ye yen yɔrɔ mɔgɔw ye ko de contribuera u ka bilali nɔgɔyali la ka sɔrɔ wari ma sara foyi ma kɛ ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ an ka finitigiw bi olu kɔni ye baara ladege dɔ kɛ baara ladege min n'o ye attentat dɔ ye k'o ladege o attentat in i n'a fɔ ni terroriste ye yɔrɔ minɛ a bɛ kɛ cogoya min na olu kɔni y'o ladege kɛ Amdalaye ACI kɔnɔ ka daminɛ Burusiba yɔrɔ la ka na se fo DFA niveau ma olu ye sira tigɛ yen wagatinin na o exercice in a ɲɔgɔnna tun bɛ ka kɛ GMS kɔnɔ ani ATT bugu la village 4 na o ɲɔgɔnna kɔni tun bɛ ka kɛ nin yɔrɔ ninnu na exercice in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka an ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen an ka finitigi minnu bɛ yen n'olu ye entraînement caman kɛ k'olu ladege ni situation yɛrɛ nana a bɛ kɛ cogoya min na o baara ladege in o ɲɔgɔnna kɔni tun bɛ ka kɛ an dafɛ jamanaw fana la i n'a fɔ Senegal i n'a fɔ Burkina i n'a fɔ Niger o tun bɛ ka kɛ nin wagati kelen na nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ayiwa nin kɔni ye ko ye k'a jira k'a fɔ ko an ka finitigi minnu bɛ yen n'olu ka baara ye an lakanani ye k'olu kɔni pɛrɛnlen don ka nin attaque ninnu ni nin ɲɔgɔnna nana yaasa ka se ka nin kɛlɛ ka sɔrɔ degun ma y'a la cogoya min na ayiwa an balimaw o ko kɔni na an ka finitigiw ka lasigiden dɔ y'a jira k'a fɔ nin ko kɔni ko nin tɛ paniki ko ye nin tɛ jatigɛ ko ye ka sabula baara ladege de don ayiwa an balimaw bi kibaruya minnu tun b'an bolo ka lase aw tulo ma o de ye nin ye aw ni ce aw ka tulomajɔ la